Aman lajɛ baga Mali kɔnɔ Mali kɔ ka fɛn sɔgɔli bana ni sanga ni wagati na an ka foli bɛ bila bɛɛ lajɛlen min assalamu alaikum warahmatullahi taala o barakatu a ɲɛ b'a denkɛ n'a balimakɛ la min Mohamed Jara ni Jɛngobo Sefu la bisu na ni heure ni wagati la n wulila ka se Cheikh Kalulu Dieng ma min sera ma min an n'a ka se ka baro Dieng kibaruyaw kan cogo min na ani ka se ka hadamadenw mɔgɔw dilan cogo min na ani Dieng bɛɛ bɛ girin na fɛn min nɔfɛ ka se k'o dalilu k'o baara hadamaden muso k'o sɔrɔ cogo min na yani an ka dɔn an ka ɲininkali baji caman Kalilu Dieng assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kori basi tɛ yen. Alhamdulillah an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Ka bɛɛ wale ɲuman dɔn. Bɛɛ b'a mɛn Kalilu. Maa minnu bɛ k'an filɛ nin waati in na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bɛɛ b'a mɛn. An kanuɲɔgɔn an ka foli b'o ye. Maa minnu b'an filɛ fana an man d'o ye an ka foli b'o ye kosɛbɛ. Bɛɛ lajɛlen b'a mɛn. I y'a faamu sabu maa i tɛ diya bɛɛ ye. I tɛ se ka goya bɛɛ ye. Ala kira yɛrɛ ma diya bɛɛ ye. Ala an yɛrɛ an t'a kanu an ka diya bɛɛ ye fana. Ala k'an dɛmɛ. Ala saw ɲuman kan ye. Amina rabi. Ala m'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An ka don baro kɔnɔ fo k'an bɛ sɔli Ala kira kan. O ye jakusa de ye. Jakusa bilenma. Wala. A faamuya Kalilu an b'a ɲini hadamadenw fɛ fɛn bɛ k'an se bɛɛ lajɛlen k'a partager Kalilu a ka di i k'a fɔ i kanubagaw maa min b'i fɛ sa Kalilu parce que caman kabakoyalen bɛ yeli la sa a fɔ i kanubagaw i b'u k'a partager fɛn sɔgɔlen b'an na bɛɛ lajɛlen k'a partager. Maa minnu bɛ k'an filɛ nin waati in na ko n ka di maa ye n b'a ɲini aw fɛ Ala yɛrɛ de kama a k'a partager ka taa groupe sanfɛ différents groupes fan bɛɛ c'est nafa b'a la quoi an bɛna minnu fɔ nafaba de b'a la n'Ala n'a kira sɔnn'a ma. A y'a abonné a y'a partagé Kalilu a ka di an bɛ émission min kɛnɛ kan i ka fayida dɔrɔn di fayida kelen ɲɔgɔn na an ka sɔrɔ ka don an ka ɲininkali babu kɔnɔna na. Siga t'a la. Ok basi t'a la. Fayida filɛ nin nafaba de bɛ fayida la. Sefula n'i ko ko n k'an placer ka ɲɛ fɔlɔ. N yɛrɛ ye n sigi ka ɲɛ. Voilà. N k'an placer ka ɲɛ fɔlɔ. Ni Kalilu bɛna kari ɲɔgɔn na face à face don. Face à face Cheikh Kalulu Dieng contre Sefu la. N k'an placer ka ɲɛ fɔlɔ. Face à face jumɛn kan a partager k'a lajɛ i bɛna dɔn bi dɔnni tiɲɛ ye min ye. N nana Kalilu kɔrɔbɔli kama kɔrɔbɔli dɔnnibaga don mais n nana Kalilu kɔrɔbɔ su in na fɛrɛ. Mɔgɔw k'u hakili sigi nɛgɛjuru ma bila n nana Kalilu Dieng kɔrɔbɔ bi su in na kɔrɔbɔli don Kalilu. Kalilu farinya di fɔlɔ an ka taa. An bɛna fayida min di. Tiɲɛ na sunkalo setɔ don. Sera dɛ. Tiɲɛ na nin waati in na a ma nɔgɔ sɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ɲinɛ san in na sunkalo laban in na waati ka gɛlɛn maa caman ma. Waati in ka gɛlɛn maa caman ma. Sunkalo yɛrɛ setɔ don. Dɔw bɛ yen haminako jugu yɛrɛ bilahi an bɛna sunkalo dépense sɔrɔ cogo di. An bɛna sunkalo kɛ kɛcogo jumɛn na. Dɔw yɛrɛ bɛ yen o y'u ka sunkalo dépense bɛɛ san k'a bila. An b'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini daliba masa fɛ masa min ye kun fayakun ye masa min ye fahalu le maa yɛrɛ don min mana diya a b'a kɛ o masa in an b'a ɲini a fɛ fantan bɛ yen ko hali dɛsɛ de b'a la ka sunkalo dépense sɔrɔ yarabi Ala ka nɔgɔya a bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini Ala fɛ gɛlɛya bɛ maa kan dogolen ni bangelen la Ala ka nɔgɔya. O la an bɛna fayida min di n bɛna di sunkalo kan fayida in tɛ dɔwɛrɛ ye n bɛna fayida in di laturuden kelen ani haya dɔ sunkalo dépense ko la. Laturuden kelen ani haya dɔ. An ɲɛ b'a la Sefula Badara lo jigiya don. O ye tiɲɛ. Laturuden na. Ni maa minnu bɛ se aw bɛ Badara alu sɛbɛn 550 ani 50. N'i tɛ se k'a sɛbɛn maa dɔ ɲini maa min bɛ se ka sɛbɛnni kɛ a kɛra karamɔgɔ ye o a kɛra kalanden ye o a fɔ a ye ko karisa ɲɛ maa laturuden min bɛ yen ko Badara alu a sɛbɛn ye 550 ni 50. N'a sɛbɛnna i bɛna mun de ɲini. Ayiwa ɲininkali bɛ Kalilu. Kabako bɛ k'o la quoi. I bɛna sɛbɛn cogo di. Allahu Muhammadun As-Samadu. Allahu Muhammadu As-Samadu.
o fana sɛbɛn 550 nasi ani badara lu nasi a fara ɲɔgɔn kan sɛfula n ko ne de b'a di jakusa don c'est-à-dire faut que an bɛ fɛnw di maaw ma maaw k'a kɛ u ka se ka hinɛ sɔrɔ ko in kɔnɔ a kana kɛ anw de bɛ kuma ko a ye n'an ka baara ka aw ye maa dɔw bɛ yen o b'an filɛ walahi dɔw bɛ yen o b'an filɛ a ka ca ni san 3 san 4 ye o t'a dɔn o bɛna baara kɛ cogo min na gɛlɛya b'o kɛ o t'a dɔn o bɛna sɔrɔ cogo min na Allahu Muhammadu Asomadu a fana sɛbɛn 550 mɔgɔ dɔ ɲini dɔrɔn min bɛ se sɛbɛnni la dɔrɔn wari dɔɔni d'a ma bani a y'a sɛbɛn k'a d'i ma i koko 3 kɛ na nin ye cɛ ye koko 3 i bɛ a koko kelen i bɛ dɔɔni min koko 3 mais i bɛ fɛn dɔ de bila i bɛ yɛlɛ a sanfɛ a Sefula kabako don dɛ kabako don ni muso dɔ koko 4 a nasi tɔ in a kɛ bitɔn kɔnɔ parfum dɔ bɛ ko dangoma premier ɲini k'a k'a la to k'a mun yanni sɔngɔlo cɛ n ye kali ala la tant que ni i ye ko ni nin ye nin nasi bɛ i bɛ k'a mun na sɔngɔlo in kɔnɔ i t'i bolo ja maa si ye la quoi nin sɔngɔlo la Sefula dɔnniw bɛ yen o dɔnni ye cɛ dɔnni ma se k'a fɔ ko n bɛna gafew de bila ka armoire fa tep o tɛ dɔnni tɛ dɔnni bɛ kunkolo kɔnɔ n y'o de fɔ waati bɛɛ maa dɔ bɛ yen a ma papa ka kalan mais a bɛ se ka dɔnni sɔrɔ sababu la i y'a ye nɔ ne ye mɔgɔ dɔ ye n ka taamaw kɔnɔ ne bɛ ka n ka dɔnni ɲɛɲini bi diɲɛlatigɛ na n'i b'i ka ko kɛ a kɛ dogo la anw mɛnna ka dɔnni ɲɛɲini dogo la n'i bɛ fɛ ka ko dɔn i yɛrɛ kɛ naloma ye Sefula n'i bɛ fɛ ka ko dɔn i kɛ naloma ye n'i bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ i yɛrɛ kɛ naloma ye i k'i majigi o la ne b'a ye karamɔgɔ caman bɛ yen n'o ye tɔgɔ ni dawula sɔrɔ ko mɔgɔ tɛ gɛrɛ o la nkalon don e b'o yɛrɛ bonya kɛ don jumɛn ayiwa e kɛra karamɔgɔ ye kunun an kɔrɔ e kɛra fɛntigi de ye kunun an kɔrɔ mais e ko bɛɛ tɛ maka bɛɛ tɛ se ka e lasɔrɔ o dɔ b'i wele telefɔni na yɛrɛ allo e yɛrɛ t'ale i t'o ka telefɔni ta o tɛ ko ye dɛ o tɛ ko ye o tɛ ko ye o tɛ ko ye o la adamaden yɛrɛ bonya tɛ foyi ɲɛ buna adamaden ni maa yɛrɛ bonya na wallahi a ma jigintɔ don dɛ a jigintɔla don dɛ o la an yɛrɛ bonya an k'a to yen dɔnni filɛ nin ye maa bɛ dɔnni sɔrɔ k'a sɔrɔ kalan tɛ o de la a fɔra ko mori ani karamɔgɔ kelen tɛ mori y'a kɔnɔ ka dun mori qualité bɛ yen a bɛ se ka se fo qualité bahirikaw ma mori batuta moriw bɛ yen i y'a faamu wa mori a qualité yɛrɛ de ka ca mɛnɛ a tɛ se ka fɔ ka ban dɔ bɛ yen a tɛ foyi dɔn mais ale bɛ kɛ fɛn dɔ mori ye dɔ bɛ yen i bɛna sɔrɔ jinɛ bɛ bɔ a ye mais a bɛna sɔrɔ a tɛ foyi kalama mais jinɛ de bɔra a ye a bɛ se ka ko dilan a kɔnɔ fana o mɔgɔw fana bɛ yen mais ne de ko an ye baara kɛ tiɲɛ kan i mana kɛ a fɔsɔgɔ ye baara kɛ tiɲɛ kan hali n'i danna kulu walahi dɔrɔn de ma a kɛ ala n'a kira kama a kɛ tiɲɛ kan i bɛ wasa sɔrɔ a la a k'a sɔrɔ barika fana b'i kɔ ni maa min ko k'a bɛ tugu barakatigi kɔ e jigitɔ don kɔlɔn kɔnɔ dɛ n ye kale ala la o la an bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔnni qualité ka ca an bɛna kuma fɛn minnu kan o ka ca kojugu o ye tiɲɛ an bɛ filɛlibaw bɛɛ fo bɛɛ lajɛlen b'a mɛn jamana kɔfɛ mɔgɔ ninnu u b'a mɛn kali tiɲɛna an k'o fo u b'a mɛn kosɛbɛ o sɛgɛlen don o ye tiɲɛ Sefula an b'a fɔ jamana kɔfɛ mɔgɔ ninnu ye kalujɛngi de bɛ k'a fɔ a ye nin waati in na ne kanubaa minnu bɛ yan ani maa minnu bɛ yan an donna ɲɔgɔn na sisan maa minnu fana bɛ fɛ ka na ne ka liini kan n b'aw fo k'a wale ɲuman dɔn u b'a mɛn kali mais n bɛ min fɔ aw ye ne kalujɛngi filɛ bilahi lezi n tɛ min dɔn n b'a fɔ n t'a dɔn n tɛ se ka bɛɛ mago dilan mais n bɛ n ka dɔnni min dɔn ni n ko n b'a kɛ k'a d'i ma n b'a kɛ k'a d'i ma bilahi adamaden fɛn bɛɛ bɛ kɛ ni hɔrɔnya de kɔnɔ ani fɛngɛ kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛna sɔrɔ i bɛ maa 100 ka baara kɛ k'a di i bɛna sɔrɔ maa 10 bɛ sɔrɔ maa 100 na olu mago tɛ dilan a bɛ kɛ o mɔgɔ 10 in kɔnɔ ko i tɛ fɛn dɔn k'a sɔrɔ o tɛ
i y'a faamu wa ala kira yɛrɛ ma se ka bɛɛ sɔn ala y'o kanu ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan n'ala kira yɛrɛ tɛ yɛrɛ an tɛ don alijinɛ kɔnɔ bɛɛ m'a kanu a fana ma se ka bɛɛ sɔn a ma se ka bɛɛ mago dilan a bɛ ten de a faamuna Kalilu a faamuna bi ne wele kun tɛ foyi ye kana s'i ma bi su in na n ko n bɛn'i kɔrɔbɔ de Kalilu n bɛn'i kɔrɔbɔ baasi t'a la n'i kɔrɔbɔ don tɔ la i y'a cɛn dan tigɛ i ye malo n ka kɔrɔbɔli la mais bi Kalilu ne bɛn'i kɔrɔbɔ siga t'a la kɔrɔbɔli fɛn jumɛn kan Kalilu an bɛna don sunkalo de kɔnɔ sunkalo kalo Kalilu ne bɛ fɛ i ka mɔgɔ kɛ nafolotigi sunkalo kalo kelen kɔnɔ n'a sɔrɔ dɔnni bɛ yen sunkalo kalo kelen kɔnɔ ne bɛ fɛ mɔgɔw ka nafolo baro kalo kelen kɔnɔ Kalilu k'a fɔ alhamdulilayi n'a sɔrɔ dɔnni ye tiɲɛ Sefula n'a sɔrɔ tiɲɛ don Sefula foyi min ye ko diya ne ye nin kɔ o de y'a fɔ don o don a y'a partager denmisɛnnin min bɛ se ka maakɔrɔw ka dɛgɛ nɔɔni o ye Sefula de kabako don Sefula hali ni dɔnni yɛrɛ t'i bolo i yɛrɛ b'a dɔn dɔnni ye min ye bi in na hali n'a bilalen t'i bolo e yɛrɛ sigilen bɛ se k'a pratiquer e yɛrɛ sigilen ɲɛna o la i ye ɲininka min na a diyara n ye kojugu sabu n ye mori de n'i ye nin fɔ n ye a bɛ c'est-à-dire n'i ye nin fɔ ne ye dɔrɔn a bɛ c'est-à-dire n t'a dɔn n bɛna fɔ sisan an bɛ yɔrɔ min na sisan u ka nafolo bari fɛ kalo kelen kɔnɔ u k'a fɔ alhamdulilayi bulɔfɛɛrɛ t'a la namara t'a la Kalilu n'a sɔrɔ dɔnni ye tiɲɛ n'a b'i bolo i bɔra waliju la ni dɔnni lakika yɛrɛ b'i la Kalilu nafolo bara hadamaden kalo kelen u k'a fɔ alhamdulilayi Kalilu n'a sɔrɔ i ye dɔnnibaga ye n dalen b'i la dɛ n'a sɔrɔ dɔnni yɛrɛ tiɲɛ don i tɛ nkalon kan fiyewu maa minnu u jimi sɛmɛla nin kalo kɔnɔ Kalilu nafolo bara la i ka tila ka nɔgɔya dakɛ fɛrɛ u ka tila ka nafolo sɔrɔ Kalilu k'a fɔ ne ye o de ye ne ka nimisi wasa ye non dɔ kɛra kuma n'a ten an tɔɔrɔla ten Kalilu ko dɔ kɛ ten siga t'a la n'a sɔrɔ ni pɛrɛnnen don a kama ni dalilu b'i bolo a kama Sefula walayi bilayi dalilu bɛ yen ni nin dalilu tɛ maa bolo maa bɛ se ka vilan kuturu jɔ kalo 6 kɔnɔ a ma nɔgɔ Sefula i ka nin kuma in diyara n ye kojugu walayi bilayi nafolo baara bɛ yen mais a qualité de ka ca dɔ bɛ yen i b'a kɛ kalo kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ nafolo baaraw bɛ yen su kelen kɔnɔ i bɛ miliyɔn 30 bɔ kɛ su kelen bilahi lezi su kelen miliyɔn 30 i b'a bɔ dɔnnibaw tulo bɛ na u b'a dɔn min don su kelen miliyɔn 30 i b'a bɔ walahi bilahi talahi a bɛ kɛ su kelen miliyɔn 30 i b'a labɔ mais ni maa minnu mago bɛ nafolo baara la kalo kelen kɔnɔ sunkalo in kɔnɔ ka nafolo sɔrɔ kunu fɛn kunu kɔnɔ n ye n kali ala la n b'a di ni maa minnu bɛ se ka n'a ta Sefula maa dɔw bɛ yen u bɛ k'an filɛ foyi t'o bolo foyi t'o bolo bilahi talahi mɔgɔ dɔw bɛ k'an filɛ se b'olu ye ka nafolo baara dɔw ta mais n bɛna qualité 3 dɔrɔn di nafolo baara la n bɛ bɔ yen sunkalo kɔnɔ qualité 3 bilahi qualité 3 Kalilu a tɛ loupé wallahi n'i y'a kɛ ala n ko nafolo an sunkalo tɔ ye tile joli an bɛna don sunkalo la an n'a tɔ tɛ tɛmɛ tile 4 tile 5 kan Sefula kabako bɛ nin yɔrɔ la dɛ bilahi lezi n ye n kali ala la an ye nafolo baara dɔ préparé maa minnu mago b'a la i ka kɛ nafolotigi ye kalo kelen kɔnɔ sunkalo nafolo k'a sɔrɔ wallahi bilahi an y'a baara daminɛ a baara yɛrɛ kan ka ban sunkalo tile fɔlɔ mais maa minnu mago b'a la olu bɛ se ka weleli kɛ k'u ka wariw ci an bɛ se ka aw bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn wallahi bilahi n ye n kali ala la maa minnu mana ta siga foyi t'i ka nafolo sɔrɔ la a tɛ loupé Kalilu a tɛ loupé ne yɛrɛ y'a kɛ ayiwa ne yɛrɛ y'a kɛ cɛbɔ dan ye yɛrɛbɔ ye ne y'a sɔrɔ sisan e bɛ se ka kuma nafolo kan a ye na n ka nafolo baara kɛ k'a d'aw ma e yɛrɛ bɛ garibuya la e morikɛ tɔ i bɛ garibuya la o ye nkalon di ayiwa e ko i bɛ se ka nafolo baara kɛ k'a di mɔgɔw ma don o don e bɛ takisi kɔnɔ bolo don na o tɛ nkalon ye o ye nkalon ye e ni ala kɛ ni ne ko i ma ko n bɛ se ka nafolo baara kɛ ne bɛ don takisi de kɔnɔ ka taa i ka
i ka baarakɛyɔrɔ studio kɔnɔ e bɛ da ne na n b'o kan sa Kalilu n b'o kan ka taa n sigi ka plateau kan ko a ye na n ka nafolo baara kɛ k'a d'a ma o k'a sɔrɔ ne bɛ don taxi de kɔnɔ ka taa i fɛ yen tiɲɛ na kabako don dɛ siga t'a la chef la n bɛ min f'i ye nafolo baara walahi nkalon tɛ nafolo baara la an ye nafolo baara qualité 3 de labɛn qualité 3 a fɔ maaw k'a faamu maa minnu bɛ yen se t'o ye se t'o maa min ye se tɛ maa minnu ye se tɛ maa min ye Kalujɛ ko nafolo baara bɛ aw kama se tɛ maa minnu ye se fila ye 16,000 ɲini bilahi n ye kali ala la n'i y'a nafolo baara kɛ i tɛ nafolo baara yɛrɛ kɛ tuguni se tɛ maa min i bɛ bɛrɛmata sɔrɔ ala se fila i bɛ bɛrɛmata sɔrɔ a filanan fana an ye min labɛn sunkalo kɔnɔ a filanan o ye 26,000 ani 200 kelen 26,000 200 kelen ni maa minnu bɛ jamana kɔfɛ o mɔgɔ b'a la o fɛ ka a bila ka na même ni i b'a tɛmɛ a kan an b'a falen 200 kelen o bɛ don kolonkisɛ de la k'a saraka dingɛso la se fila o nafolo baara in kabako don dɛ n ye kale ala la ni n'o nafolo baara kɛra 200 dɔrɔmɛ kelen n'o donna o kolonkisɛ la k'a bila bilahi san tɛ ban fiyewu e bɛ miliyɔn caman de fara ɲɔgɔn kan bilahi lezi san in kɔnɔ n'i ko n ma nafolo sɔrɔ fiyewu ne ye moriya bila ne yɛrɛ de nin labɛn n ye nin dabɔ a kama de nin ma deli ka di plateau in kan yan nin ma deli ka di yan fiyewu mais ne bɛ nin di sunkalo in kama mɔgɔw ka bɔ sɛgɛn ka bɔ mɔgɔw la quoi 26,000 ani 200 kelen o bɛ don o ye kolonkisɛ sɔngɔ de o kolonkisɛ de bɛna san n'o kolonkisɛ sanna o bɛ taa bila dingɛso la i tɔgɔ la kabako don dɛ secret bɛ nin ko in na yan dɛ mais o yɔrɔ in n tɛn'o fɔ yan nafolo baara sabanan o ye 35,000 de 35,000 ne yɛrɛ de nin kɛ c'est à dire an bɛ nin baara ninnu kɛ se fila i yɛrɛ b'a kalama nin baara ninnu n tɛ ninnu fɔ yan mais e kama n b'a fɔ n b'a nɔgɔya so n'i ko mɔgɔ ma n'an ka nafolo baara kɛ k'a d'i ma e k'a fɔ ko a ye na ni miliyɔn ye a ye na ni miliyɔn 2 ye tiɲɛ tiɲɛ na a man di ye o ka don da la miliyɔn 1 bɛ maa min bolo a bɛ se k'a yɛrɛ débrouiller dɛ a b'a yɛrɛ débrouiller tiɲɛ miliyɔn 2 bɛ maa min bolo o bɛ se k'a yɛrɛ débrouiller dɛ o b'a yɛrɛ débrouiller ne filɛ n tɛ nkalon fɛ dɛ bilahi lezi n tɛ nkalon fɛ maa minnu bɛ yen i bɛ fɛ ka kɛ nafolotigi même maa i bɛna sɔrɔ maa dɔ bɛ milliardaire don maa dɔ bɛ o bolo b'o kɔ sɔrɔ mais aw bɛ se ka na ne bɛ se ka aw dɛmɛ ka dɔ fara a ka nafolo kan o baaraw bɛ yen n bɛ se ka aw dɛmɛ k'a ka nafolo k'a kɔlɔsi k'a d'a ma fɛn tɛ bɔ a la a bɛ fara a kan olu bɛ yen ne b'o kɛ n ye n wele an bɛ kuma olu kan mais k'i kɛ nafolotigi ye an ye nin labɛn 16,000 ani 26,000 ani 200 dɔrɔmɛ kelen ani 35,000 ni de labɛnna aw kama sunkalo in kɔnɔ bilahi maa sera ka nin sɔrɔ nafolo ko kɔni tɛ c'est que n'i ko i bɛ ko yɛrɛ kɔni kɔ n'o tɛ nafolo kɔni tɛ walahi i tɛ dɛsɛ bilen a ma deli k'a di maa si ma n'a y'a sɔrɔ n y'a di maa 100 ma maa min b'a fɔ a ma ɲɛ a tɛ tɛmɛ maa 2 kan maa 3 kan ne yɛrɛ b'a kɛ n yɛrɛ ye san kɔnɔ siɲɛ 2 n b'a kɛ n yɛrɛ ye san kɔnɔ siɲɛ 2 i y'a faamu wa a bɛ ten de ale nafolo baara in siga foyi t'a la hali a tɛ wuli ka bɔ a nɔ na bilahi lezi ni maa min y'a ta n'a tigi ma nɔya la a fana sunkalo tile fɔlɔ o de an bɛna dili daminɛ tile fɔlɔ sunkalo tile fɔlɔ mais ni maa minnu mago b'a la o b'a kɛ ala kama n'o ye wari ci o k'o ka numéro sɛbɛn papier dɔ kan o ye wari hakɛ min e mago min na i ka wari hakɛ sɛbɛn papier kan pour que jama ka ca i bɛ papier de ɲini i b'i ka numéro sɛbɛn a kan sabu numéro in de bɛna bila i ka minɛnw kan ka taa d'i ma ye i bɛ sɔrɔ i ye fɛn min demandé commandé i b'o sɛbɛn i ye wari min ci i k'a sɛbɛn a kan n'i y'a sɛbɛn a kan dɔrɔn n b'a ci n ka kalanden ma ale fana b'a bila lisi kɔnɔ sunkalo tile fɔlɔ n ye n kale ala la tile 2 b'a sɔrɔ minɛn bɛɛ donna aw fɛ yen maa ma y'a ta walahi bilahi sunkalo tile 2 bɛna sɔrɔ minɛn donna bɛɛ fɛ yen
maa minnu bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan olu bɛ se ka n'a sɔrɔ ne yɛrɛ bolo yan n bɛ Kalabankura yan ne yɛrɛ bɛ yan Kalabankura n'i nana Fiyebaki sira la aéroport sira jan kelen n'i sera Fiyebaki da yɛrɛ la yanni ka se Fiyebaki da yɛrɛ ma lawasi filanan kiliniki dɔ bɛ ko kiliniki nana i bɛ don kari kelen de fɛ ka na ne fɛ yen n'i nana a se Suguni na Waraba 3 la n'i sera station kuranin bɛ yen i bɛ don kari 5 na i bɛ n wele a banna ne ka yɔrɔ yɛrɛ man gɛlɛn min doni ni i y'a commandé a b'i sɔrɔ yen siga t'a la fana i b'a sɔrɔ a faamuya ça veut dire Kalojɛ ko k'a fɔ a ye sunkalo kɔnɔ maa min bɛ fɛ ka don da la mais ni sunkalo n'a kɔni banna n t'a di walahi a kɔni baara bɛ jɔ voilà ale baara bɛ kɛ waati in de b'a la sunkalo tile fɔlɔ a bɛ di bɛɛ ma ka taa bɔ a tile 30 k'a bɛ di bɛɛ ma a bɛ daminɛ n'a kɔni banna o la dɔrɔn an kɔni min labɛn n'o kɔni banna ka bɛn min ma dɔrɔn an b'a jɔ a bɔ ka taa jamana fan bɛɛ a bɛ taa jamana ka di ye fo n'a bɔra arabu jamana dɔw bɛ yen arabu jamana dɔw bɛ yen avion tɛ taa yen n'a bɔra olu la mais olu fana ta solution b'a la a dɔ bɛ yen an b'a baara kɛ k'a d'i ma an bɛ tile 2 kaliwa kɛ mɔgɔ tan i bɛna sɔrɔ mɔgɔ tan bɛ mɔgɔ tan tɔgɔ ta maa minnu bɛ jamana dɔ la aw mago bɛ nafolo la ou bien aw mago bɛ baara de la aw mago bɛ papier la mais a t'a dɔn doni bɛ aw sɔrɔ cogo min na an bɛ o kɛ mɔgɔ tan an b'o don kaliwa la k'o saraka bɔ n'a y'o saraka bɔ dɔrɔn e mago min na a bɛ ɲɛnabɔ fɛn tɛ ci ma mais min bɛ yan mɔgɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko a bɛ se ka ci ma a bɛ bɛɛ la sɔrɔ n'Ala n'a kira sɔnna ma wallahi n ye n kale Ala la ne ka doni bɛɛ c'est à dire fo n'a y'a sɔrɔ i ye minɛn de commandé numéro nana effacer ou soit ça jama ka ca i bɛ weleli kɛ hali n'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ka minɛn bɛ yen a bɛ se ka an bɛ se ka ɲinɛ dɔ ka minɛn kɔ an t'a dɔn sabu ne ka minɛn mɔgɔ min bɛ minɛn ci ka taa Faransi olu yɛrɛ ne mɔgɔ 5 ka minɛn fɛngɛ tununna u bolo olu m'a fɔ ne joona o mɔgɔ 5 in ye weleli kɛ ka weleli kɛ o dɔw tulo bɛ na nin waati in na an nana lajɛ ja doniw kalelen don a dira mɔgɔ min ma a kalelen hali kunu ne ka doni min taara a ka ca kunu yɛrɛ kɔrɔ yan kunu an kɔrɔ yan caman bɔra a caman yɛrɛ taara kunu mɔgɔ bɛ yen ko a y'a ta nafolo baara ta tile 4 in kɔnɔ a bɛɛ y'a sɔrɔli daminɛ bi ni sini ani sinikɛnɛ bɛɛ bɛ ta sɔrɔ a la doniw bɛɛ bɛ Faransi ka ban ça veut dire nin kalo kɔnɔ nafolo baara qualité 3 nin qualité 3 in kabako don dɛ a tɛ louper a tɛ louper fiye billahi ni maa min y'a ta i b'a nɔ ye n ko kabako don k'a fɔ ko n ye nin dun ni sɛ ye n ye nin dun ni kami ye n ye nin dun nin ya non a nasi bɛ se ma i b'a ko tile 3 dɔrɔn k'a ban a banna a tɔ a mun i yɛrɛ la n'a ye jɛ parfum k'a la n'a ye jɛ parfum kana k'a la nafolo ye Ala y'a latigɛ a bɛ kɛ i tɛ sɛ i t'a dun ni sɛ ye i t'a dun ni kami ye i t'a dun ni foyi ye a bɛ se ma cogo min na a bɛ f'u ye i bɛ fɛn dɔ de ɲini i ka so kɔnɔ mɔgɔ dalen kɔfɛ i bɛ yɛlɛ a sanfɛ i bɛ ko n'a ye siɲɛ 3 dɔrɔn n'a ye jɛ i b'a kɛ su 3 ɲɔgɔnna kɔnɔ nasi tɔ min bɛ to i bolo i bɛ parfum k'a la n'a ye jɛ fana i kana ni parfum man di i kana k'a la to k'a mo i yɛrɛ la sabu n'i ma parfum k'a nasi dɔw la n'a mɛnna i bolo a kasa bɛ bɔ wala i b'a la i bɛ kasa jɛna dɔ k'a la i bɛ to k'a mo i yɛrɛ la a banna sɛbɛnden n'a ye jɛ a bila i ka so kɔnɔ n'a ye jɛ a bila i ka baarakɛ saki kɔnɔ siga foyi t'a la o nafolo sɔrɔ a bɛ kɛ o kɔni o b'an bolo yan mais n'a kɔni nɔgɔyara dɔrɔn an b'a jɔ voilà an bɛ ka hakɛ min dilan an t'a di maa si ma fo sunkalo tile fɔlɔ 2nan a bɛɛ bɛ taa voilà maa minnu mago b'a la u k'u ka wariw ci u k'u ka tɔgɔw ni jamuw sɛbɛn dɔrɔn an b'a bila yen a faamuna Kalojɛ ka numéro 00223 a ka nkalon bɔ fɛn 2 ye da Kalilu ko n'a y'a baara maa min ye n'i ma nɔ bɔ a k'a yɛrɛ ko n'a y'a kɛ maa min ye n'a ma nɔ ɲɛ o kɔrɔ a bɛ moriya bila moriya tɛ tiɲɛ ye sabu dɔnnibaga cɛ dumanw de ka di ne ye Kalilu n nana Kalilu ko n'a bɛ se ko la sunkalo in kɔnɔ ka maaw kɛ nafolotigi ka fantan karan ka fantan fara fɛntigi kan Kalilu y'a a ko b'a bɛ se ko dɔnnibaga don b'a kɛ n'a ma ɲɛ fɛrɛ b'a bɛ moriya bila n ka cɛ n'i ma da ko la i tɛna nin kɔrɔbɔ nin y'a dan ye dɛ moriya bilali ko kuma bɛ n bɛ démissionner ka moriya bila bi yɛrɛ mɔgɔ joli yɛrɛ ne yɛrɛ wele bi k'u ka nafolo baara alhamdulilayi Alahu akbar o don an ye lancement ba fɔlɔ an ye lancement min kɛ subhanalayi mɔgɔ bɛ ka n wele mɔgɔ minnu y'a ta minnu ka n wele ko tiɲɛna Kalojɛ nka an bɛ k'a jɔyɔrɔ ye walahi hali Mali kɔnɔ yɛrɛ mɔgɔ min y'a ta c'est trop a ka ca a faamuna Kalilu ka numéro 00223 77
68 36 76 77 68 36 76 ni ni Congo ni Kalidien mi ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ tila ka layiru da aw ma sunkalo tile fɔlɔ Kalilu o su kelen n bɛ boli n b'i fɛgɛrɛ yan nafoloko tɔ maa hakɛya min ta kan ka bɔ i n'o da ne kulo kan n n'o dɔn parce que nin ko sisan Kalilu ko mɔgɔw ka kɛ nafolotigi ye n n'o dɔn a su fɔlɔ an bɛ tila ka a gosi a kan tuguni mɔgɔ min bɛna don fɛrɛ Kalilu i bɛ na dɔnniya u tɔgɔ ne yɛrɛ b'a ta maa min b'a fɔ alihamudulilayi an k'olu bɛɛ dɔn sabu an bɛ tiɲɛ kɛnɛ kan i yɛrɛ ka kuma ni kɔnkuru bɛ kɛ Moriya la bɛɛ Kalilu pɛrɛnnen don i y'o défi lancé wa Kalilu nana kɔrɔbɔli kama bi i sɔnna a ma i ko n k'i kɔrɔbɔ i kɔrɔbɔlen don jaabi bɛna dɔn cogo di sunkalo kɔnɔna la o bɛ dɔn cogo di aw de bɛ nafolo baara nin ta k'a baara Kalilujɛ in bolo sunkalo kɔnɔna la an bɛɛ bɛ jɛ ka jaabiba kelen di Kalilu ko ni n'a lupera kɔrɔ ale ka Moriya bila nafa t'a ka Moriya la Kalilu ne nakun tɛ foyi ye bi nafolo baara i b'a dɔn nafolo baara filɛ nin ye sɛfula bi ni nafolo t'i bolo i tɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ni nafolo t'i bolo maa si t'i fɛ ni nafolo t'i bolo teri t'i la jɛɲɔgɔn t'i la ka ɲɔgɔn t'i la ni nafolo yɛrɛ t'i kunna hali n'i cɛ ka ɲi i tɛ muso sɔrɔ ni nafolo t'i kunna bilahi muso dɔw bɛ yen n'o bɛna furu i ma u bɛ ɲininkali kɛ est-ce que du b'i bolo dɔw yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ est-ce que mobili b'a bolo wa dɔw yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ est-ce que a bɛ se a dayirimɛ kɔrɔ wa mais a bɛɛ nafolo ko de ye ni nafolo t'i kunna bi bilahi i tɛ foyi de ye nafolo de ye fɛn bɛɛ dɛ n'i y'a mɛn ko i muso bɛ a da tugu a yɛlɛ papa bebe seri wari do dɛ ne ni Ala cɛ ni wari t'i kunna bilahi hali muso papa a tɛ fɔ papa a jara ça va a jara jara i tɛna nasɔngɔ di yan mais ni wari b'i kunna i bɛ wari mugu d'a ma a b'a fɔ ko papa a t'a fɔ jara a ye yɛrɛ k'a lajɛ kɛ n'i bɔra dugu kɔnɔ ka na i b'a ye denmisɛnninw bɛ t'i kun papa nana papa nana i bɛ mun de d'o ma i bɛ sugumɔ min san ka na dɛ n ko wari de don ni sugumɔ tɛ san ka na i bɛ na i denw bɛ sigi hali o t'i kunbɛn mais n'i bɛ sogo de san ka na ou bien n'i bɛ fɛn dɔ san ka na mana sase finma i b'a ye bamuso ni denw fo bɛ ɲɔgɔn kun kari da la o t'i kunbɛn wari do dɛ n terikɛ ni wari t'i kunna foyi tɛ ɲɛnabɔ n'i y'a mɛn ko an bɛ don aransi kɔnɔ n ko wari de don n'i y'a mɛn n bɛ don veviti kɔnɔ wari de don n bɛ don katikati kɔnɔ wari de don n ka cɛ tɛrɛ min bolo n bɛ n ka so jɔ wari don n bɛ dumuni duman kɛ wari don n bɛ sɛ dun n ka so kɔnɔ wari don o la an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala ka nafolo nɔgɔya n'an balima bɛɛ lajɛlen walahi ni nafolo t'i bolo mɔnɛ b'i fa mɔgɔ i kana mɔgɔ lamɛn dɛ i ka baara kɛ i ka nafolo ɲini tiɲɛ kan n m'a fɔ mɔgɔ si ka taa nafolo ɲini ni sira kuntan dɔ ye nafolo bɛ sɔrɔ ni sira ɲɛnama yɛrɛ ye bilahi lezi sɛfula nafolo bɛ sɔrɔ n bɛ ka minnu kɛ k'a di walahi a sira ɲɛnamaw don conséquence t'a la conséquence foyi tɛ ninnu na i y'a faamu wa n'i y'a mɛn mɔgɔ mɔgɔ da ko an ka nafolo ɲini sira tiɲɛlen ye i bɛna sɔrɔ a bolila dɔnnibaaw nɔfɛ a dɛsɛra pewu a bɛ taa ko n bɛ taa ɲini sira yɛrɛ kan k'a sɔrɔ dɔnnibaa bɛɛ tɛ kelen ye i bɛna sɔrɔ Mali kɔnɔ yan dɔnnibaa dɔw bɛ yen olu bɛɛ bɛ sigi mago dilan mais dɔw de nana don dɔnnibaya la tileŋandirin na ko an kɛra mori ye e tɛ fɛn dɔn n'i ko i kɛra mori ye i bɛ bɔ moriya la dɛ i bɛ bɔ a la dɛ ko ninnu bɛ ten de Ala ka nafolo nɔgɔya amina rabi Kalilu nakun ye nin bɛɛ de kuma foyi tɛ bi nafolo baara kɔni n'a y'a sɔrɔ nafolo baara i ko kalo kelen bɛ layiru di ne ma maa min bɛna ta siga foyi t'a ka nafa kɛ u ye an bɛna jaabi di diɲɛmɔgɔ ma o ni an kɛ mɛ ka daga dɔ labɛn kabako daga a qualité fila don kabako daga in an bɛ min di maaw ma an b'a fɔ ko dɔ bɛ yen 6000 dɔ bɛ 10,000 dɔ bɛ 15,000 dɔ bɛ 20,000 mais min tun bɛ 20,000 o don an y'a bila 15,000 tiɲɛ tɛ yan mais bi 20,000 ta in n y'a kɛ 10,000 diɲɛ bɛɛ maa mago b'a la jamana na sunkalo in kɔnɔ fo ka sunkalo in ban 10,000 don i mago b'a la a tɛ komi an b'a daga in jilaman de bila ka taa dɛ jamana kɔfɛla la dɛ an b'an bale de ka daga in fɛn bɛɛ bila kɔnɔ n'a sera ka daga in kan ka don min kɔnɔ in dɛ an b'a f'i ye i b'a ɲini i b'a bila kɔnɔ i bɛ ji k'a la tile hakɛ dɔ de bɛ yen o bɛ f'i ye i b'a datugu k'a bɛn o ma a yɛrɛ b'a ka fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ k'a ban a tɛ tobi a tɛ foyi i b'a ko ni siri b'i la dabali b'i la
dɔw ko ko i tɛ don da la fo k'i sa a bɛ nin bɛɛ de kɛ e bɛ e yɛrɛ sigalen don i yɛrɛ la n'i ye nafolo sɔrɔ a bɛ tiɲɛ i bɛ nafolo sɔrɔ a bɛ tiɲɛ e bɛ don musoko la musoko tɛ ɲɛnabɔ e bɛ taa baara ɲini i tɛ baara sɔrɔ e bɛ papiye ko de ɲɛnabɔ n'i taara dɔrɔn a ko mangoya de b'i kan daga in ɲini dɔrɔn i k'a ko n'i y'a ko dɔrɔn ala b'i sutura a ko bɛ ten ne ko ok a faamuna Kalilu o diyara n ye o fɛrɛ bɛɛ bɛ bɔ ka taa jamana kɔfɛ bɛɛ a bɛɛ a bɛ taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la a faamuna an bɛ bi ta bila yan Kalilu nafolo dɔrɔn de nafolo ko bɛɛ lajɛlen ka ta kɔrɔbɔli kama maa min ma da ko la ni i ma da ko la Kalilu jango b'a b'i da ko la walayi na nafolo baara in ta kalo kelen n'a kɛra min an ma jaabi di ɲɔgɔn ma se tɛ mɔgɔw ye o ye tiɲɛ o de kama ne ko mɔgɔ i kana nafolo baara ye kana caya se tɛ mɔgɔ ye ne ko i bɛ nafolo baara kɛ mɔgɔ ye ko a ye na ni 500 miliyɔn 1 miliyɔn 2 miliyɔn 3 ye a ma nɔgɔ mais a baara dɔw de bɛ yen dɛ olu de bɛ se ka kɛ ni 500 ni miliyɔn 1 ye o baaraw bɛ yen mais n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ dɛmɛ se t'an dɛmɛ jigi duguma i k'a d'a ma a faamuna Kalilu dɔ ye ɲininkali kɛ ko n'a y'a sɔrɔ nana kaba ko n'a y'a sɔrɔ conséquence tɛ nafolo baara non conséquence foyi t'a la walahi nana bɔ conséquence t'a la conséquence foyi t'a la walahi an yɛrɛ nin kɛ dɔrɔn an ka ala kama sabu adamaden ni ala y'i kɛ dɔnnibaa ye k'i kɛ kodɔnna ye an kana a bɛɛ bɛn an yɛrɛ ma a faamuna e n'ale kɛ n'a fɔra k'an yɛrɛ bɛ wari sɔrɔ an yɛrɛ b'an yɛrɛ ja an ka nafolo kɔnɔ ten jakusa don i bɛ min dɔn i k'a partager n'i ka mɔgɔw cɛ o de y'an bila ka nin nafolo baara in kɛ sunkalo kɔnɔ k'a di mɔgɔw ma kelen an y'a di 16,000 kelen an y'a di 26,000 ani 200 dɔrɔmɛ kelen o ye kolonkisɛ sɔngɔ b'a kan a y'a faamu wa dɔ in o ye 35,000 ye 35,000 fo ka sunkalo ban mais sunkalo tile fɔlɔ komi an ye min dilan a kɔni a man ca kosɛbɛ dɛ a man ca kosɛbɛ baara ma nɔgɔ n'a kɔni banna mɔgɔ minnu ka wari kɔni nana sisan k'a daminɛ bi sini na sini kɛnɛ mɔgɔ minnu ka wari nana o kɔnɔ ni ala sɔnna ma sunkalo tile 2nan b'a sɔrɔ a bɛɛ ka doni sɔrɔ la ni ala n'a kira sɔnna a diyara n ye Kalilu an bɛ jɛmɔgɔ bɛɛ fɔ Kalilu jan ka numéro 77 68 36 76 00220 77 68 36 76 salamu aleykum warahmatullahi taala bɛɛ ka nafolo baara an ka kɛ jaabiba kelen inshallah